Farma. Ouais, nam dugutigi. Farma ba. Kurungo bara ngoni. Nyana yɛrɛ de. Dugutigi. Awɔ. Lɛ foyi tɛ dugutigi ye ka aw fo dɔrɔn kɔ. A ye baara mun kɛ. Baara ɲɛna yɛrɛ de wa a diyara n ye dɛ. A kibaruya fɔra n ye. A sɛgɛnna yɛrɛ de. A fɔra n ye koyi. K'a sɛgɛnna yɛrɛ de. Mais ne ye fɛn fɛn fɔ a y'a bɛɛ kɛ. A bɛɛ kɛra kɛcogo la. An cɛ ani baraji a y'a mɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la a diyara n ye. A diyara n yɛrɛ waji in mɔgɔ kɛra a baara banna pewu a ɲɛna fana. Ni bɛ aw ka danaya ko fɔ. Ni b'a ka hɔrɔnya ko fɔ. Tiɲɛna ne dara a la. Wa ne b'a dɔn hali ni n'aw bila ko wɛrɛ la min tɛ nin ye aw b'a kɛ. Ɔkɔlimɛtiri fana kibaruya fana an nan'o bɛɛ fana di yan. Tiɲɛna o diyara n ye wa ɔkɔlimɛtiri yɛrɛ kan ka na yan bi fana. Awɔ. Ɔkɔlimɛtiri kan ka na yan bi fana. Ne kɔni b'a dɔn bi tɛ n kɔni. Ala ka ɔkɔlimɛtiri ɲuman se a ma. Ne ɔkɔlimɛtiri kɔni nana k'a daminɛ histoire géo, géographie, physique, chimie. Ka taa bila fo Sunjata Keyita ni Bambeyima ninnu ka fɛn ninnu na. Ayi ne dugutigi b'olu bɛɛ dɔn bi. Ɔkɔlimɛtiri sisan n'a ma ne kale olu la. Cɛba, Babemba, ka taa Bitɔn na. Fo Elhaji Umaru Tall ninnu. L'ɔkɔlimɛtiri kɔni ne sigi mɛ ɔkɔlimɛtiri n'a kan ne kalan kan. Dugutigi kɔni a bɛ kalan bi. Ɔkɔlimɛtiri bɛna dɔrɔn dugutigi bɛ kalan. Ne yɛrɛ hakili tigɛ mɔgɔw. Parce que ne dalen b'a la ne yɛrɛ mana français mɛn. Toujours moi je me parlais en français ɔkɔlimɛtiri tu m'as demandé là. Dugutigi kalan dugutigi kalan na o. Dugutigi kɛlen français mɛn ka ban baara ma ban. Gardiw b'i kɔrɔ. I ka plan bɔ dɔrɔn a banni. I sigi dɔrɔn a ɲɛnabɔlen. Dugutigi n'a ka gardiw nisɔn ka di bi. Bi tɛ kɔni. An bɛ dugawu kɛ Ala ka ɔkɔlimɛtiri ɲuman sa ma dɔrɔn. Tiɲɛ na a ka baara ninnu ɲɛna a ɲɛna yɛrɛ. Amina yarabi. Dugutigi. Naam. An bɛ ka bila de la. E mana bila baara la an b'o kɛ. Farima an ba. N dalen don o la. O don Farima. Dugutigi. Hali ma ne ka lakare ni furu sa. An b'a ta. Awɔ dugutigi. Hali ma ne ka lakare ni furu sa. Ne Farima b'a ta. K'a ta cogo di? I ma kɛnɛya. E mana ne jɔlen sɔrɔ dugutigi kɔfɛ yan. O b'a la. O b'a la kɛ. Est-ce que o b'a la? O b'a la. O b'a la. O tuma fa de b'aw la. N ti ɲɛnama tiɲɛ ta ye sa. Dugutigi hakɛ to. Dugutigi hakɛ to. Non n sabali tiɲɛ ta. Donc ja ne ka gardiw yɛrɛ ɲɛ bɛ n ka lagare na quoi. Dugutigi hakɛ to. N ka lagare ko in tɛ ɲɛ kelen la dɛ. Kam kelen b'o fɔ an ɲɛna dɛ. Farima ni Farima ba. Dugutigi ka lagare ko a t'a ɲɛ kelen la dɛ. A y'a faamu. Voilà sabali tiɲɛ tɛ kɔni. O tɛ dugu laada ye. Kuma y'a fɔ i y'a bila baara min na an b'o de ye. An b'i ka bila. A ka nin ko ninnu a ka maaya ka gɛlɛn dɛ. Ne kolokɔli bɔra ɲɔgɔn na fɔlɔ. Sabali tiɲɛ ta. Hali tile bonsoir. An b'a ni tile. Lakɔlimɛtiri. Kan tɛna tɛ. Somɔgɔw. Kɔri baasi? Aba. A somɔgɔw. A dugulamɔw. Kɔri baasi? Aba. Ani fama. Aba. Ani fama. Aba. Ani fama. Kɔri baasi tɛ yen nɔ. Dugutigi. Lakɔlimɛtiri. Foli bɛ wa foli bɛ wa jumɛn de don? Dugutigi bɛ hakɛ to. Ni y'an ka laada ye. An ye ni kalan kɛ ekɔliso la. Ni y'a ka laada ye. C'est l'étude de la proclamation de frappe. Ayi an y'a fɔ. Bisimila bisimila. Ayi ɔkɔlimɛtiri kɔni an ni ɔkɔlimɛtiri tɛ kɛlɛ koyi. Ɔkɔlimɛtiri n'a mɛn an kalan de kama. An ka kalan dɔrɔn. Voilà. N'an kɔni kalan na. A bɛɛ ka ɲi. Ayi kalan kɔni. Non. Ɔkɔlimɛtiri danse. Ne kalan na de koyi. Ne kalan daminɛ. 9e mana na ka na première année na. Ɔkɔlimɛtiri bɛɛ kalan. Ɔkɔlimɛtiri. Le monde a connu beaucoup d'hommes dans notre genre quoi. Ɔkɔlimɛtiri y'a ba sa. O de kama. N ko e cɛ français kari koyi n'a fɔra dɔrɔn i sigilen bɛ joie. Ayi dugutigi bɛ. Farima. I ye nin mɛn. Dugutigi y'a mɛn. N ko Farima ma kolo nana. N tɛ sɔn fila bɛɛ lajɛlen ma dɛ. E sigi ne a ye min fɔ sisan ne bɛ se ka segin. Dɔbɔ nisɔndiya la dɔbɔ nisɔndiya la fɔlɔ. Nin jara ye koyi. An bɛna tila ka nin bɛɛ daminɛ. Ɔkɔlimɛtiri yɛrɛ jɛlen kɔni. Ayi o hɛrɛ de dugu ma o. Ɔkɔlimɛtiri o dugu taara. N'a dɔn bɛna fɛn fɔ bilen. Parce que ne yɛrɛ ɲɛ b'a la an ka dugu de taara. A taara koyi. An ka dugu taara ɲɛfɛ di. Y'an bolo yen nɔgɔ la pewu. Oui c'est le monde hein c'est le monde. Y'a dɔn dɛ. Ouais. Ɔkɔlimɛtiri bisimila. Ok. Voilà. Dugutigi. Nana ka dugu la nisɔndiyara dugutigi. A diyara n yɛrɛ de. I ye bisimila ka ɲɛ. A diyara n ye o kɛra. I ye bisimila ka ɲɛ. O kɛra. Ko min yɛrɛ tun ma se ka na i lajɛ.
nga o bela yi ka mɔgɔ fila bila ka taa farima ni farimaba ni kala dɔɔni kunna o ɲɛna u ka faamuyali ka teli mais b'a la fɔlɔ dɛ n'ala sɔnna ma an bi yan nɔ a bɛ ɲɛ ala ka ɲagala a bɛ ala ka ɲagala i ka numba fana i bɛ hakili to a la kosɛbɛ maa ɲɛnama don yɔrɔ dɛ n'i y'a bila baara la a b'a kɛ numba kɔni dibi ni numba ye dugu in na ne ma tigɛ numba la n damɛ numba la dɛ barisa a tilenna ka yɔrɔ jira n'a ka dugu cogoyaw fɔ n ye an bɔra Murujankura yan n'o ye an filɛ dugu mun na yan i ka dugu yɛrɛ ka taa fo 17 a yɔrɔ caman jira na numba ye baara ɲuman kɛ ni ye o de kɔnɔna na sa n ko adamaden maa ɲuman maa ɲuman kɔni a bɛ se ka ko dɔ a yɛrɛ ma k'a kɛ ten numba de ye maa ɲuman ye ayi o de ye jamana min taa ɲɛ o de kɔfɛ ala k'a taa ɲɛ amina o tɛmɛnen kɔfɛ an n'i ka cɛ fila ye ɲɔgɔn ye sira fɛ k'i kɛmɛ k'u ci awɔ n y'u ci voilà k'i kɛmɛ k'u ci donc o la o y'a ɲɛfɔ n ye an ko komi o don ka ban dunan mana na dugu la o y'i kelen dugulen n'i bisimila ka ɲɛ o ye tiɲɛ siga t'o la voilà n k'o la an bɛ fara ɲɔgɔn kan an yɛrɛ bɛ taa dugu k'i ka ci la ɲɔgɔn fɛ lakɔlimɛtiri o diyara n ye o diyara n yɛrɛ yɛrɛ de an taalen n k'u ma n ko foro kɔnɔ ji tɛ se ka soli ten n ko a ma ɲi n ko f'i ka kan dɔw fɔ ka dugawu dɔw kɛ o ye tiɲɛ komi n ye lakɔlimɛtiri ye n ye mori karamɔgɔ ye n bɛ donsokɔni fɔ n bɛ jeliya kɛ n bɛ nin bɛɛ de kɛ lakɔlimɛtiri jamanakuntigi yɛrɛ de ye ne choisi ka ne bila ka na aw kɔni dugu in na Murujankura yan pour que k'a taa ɲɛ dugutigi lakɔlimɛtiri na ko ɲɛna lakɔlimɛtiri ni y'an ka dugu bɔlen nɔgɔ la ayi o banna pewu lakɔlimɛtiri karamɔgɔ awɔ ka te a bɛɛ lakɔlimɛtiri i bisimila ale i bisimila ale o kɛlen kɔfɛ u ye ji soli ka na n'a ye n b'a dɔn i ka fura y'an ɲɛna kosɛbɛ n b'a dɔn parce que dugawu mun kɛra kabako don dugawu in kɛra dɔrɔn dugawu in bɛ ka fɔ a bɛ ka yɛlɛ sanfɛ de a ye fura in kɔni yan fura in nana ne ka maga fura in na ko n b'a kɛ ko b'a sɔrɔ ko kɛra a kɛra pewu ka bɔ yen ja e de magara a la lakɔlimɛtiri ka karamɔgɔya nkalon t'a la n ko diɲɛlatigɛ sababu de ye dugutigi o ye tiɲɛ i yɛrɛ ka bonya nɔ don sinon n'a sɔrɔ e kun ye ne kunbɛn ni cogoya dɔ ye ne kun tɛ nin k'i ka dugu ye o ye tiɲɛ san ma sɔrɔ ne yɛrɛ taara ka sɔrɔ a ma ɲɔgɔn ye o ye tiɲɛ lakɔlimɛtiri voilà siga t'o la i y'a faamu o ye tiɲɛ ok dugutigi mais sisan vraiment n ye jateminɛ dɔ kɛ a ka dugu problème bɛ a ka dugu la kosɛbɛ k'a daminɛ Murujankura 17 ka taa Kanabugu fo Ɲɔnɔ a ka ca a b'a la yɛrɛ de n'i bɛ bɔ Murujankura ka se Kanabugu o ye Kara ye lakɔlimɛtiri i y'an ka dugu problème yɛrɛ de fɔ sisan n'i bɛ bɔ Murujankura ka taa Ɲɔnɔ o fana ye Kara ye n ko lakɔlimɛtiri problème foyi t'an ka dugu kɔnɔ ni sirako tɛ ka d'a kan sirako banna koyi depuis Rio depuis président dɔ in tile cɛ tɔgɔ bɛ ne filɛ kɔnɔ dugutigi depuis o tile an ka sira ma ɲi fo sisan dugutigi ne yɛrɛ natɔ i ka dugu la yan batigɛ de tun b'a la ayi lakɔlimɛtiri hali n'i ko kɔtigɛ bɛ yen ne t'i sɔsɔ sira ninnu ma ɲi dugutigi aw sɛgɛnnen don dɛ kojugu aw sɛgɛnnen don lafiya foyi t'an kan ka bɔ yan i ka mototigi mun taara ne nɔfɛ dugutigi o mototigi ne kun bɛ jigin de ka n kunu ji jukɔrɔ pour que ka sira kelen sɔrɔ o de ye tiɲɛ depuis ne ka mototigi nana n bura b'a la a yɛrɛ fana kun bɛ ji jukɔrɔ ni moto ka moto boli komi ne siga tɛ nin na n ko ne ye furakisɛ bɛnkari ɲɛ kelen de san ka d'a ma n bura fura dugutigi sabali jamana ɲɛmɔgɔ de kan ka wuli ka nin ko in dilan siga t'a la o tuma burusi kɔnɔ mɔgɔw tɛ mɔgɔ ye wa an ye mɔgɔ ye koyi gudɔrɔn kuraw bɛ ka jɔ dugubaw kɔnɔ a ka ca tuma bɛɛ gudɔrɔn kuraw bɛ jɔ u ka siraw bɛ dilan a ka ca mais munna anw ka siraw tɛ se ka dilan ne yɛrɛ kamana ma gan alors que ni impôt dun sarali sera u bɛna cogo bɛɛ la a bɛɛ bɛ di hali n'u bɛ nɔɔni de kɛ u bɛ na ka n'o wari minɛ mais u t'an ka siraw dilan ne yɛrɛ kamana ma gan an ka kandaru nɔgɔlen don fana kojugu o fana tɛ bɔ n ko ofisi fana ni jisɔngɔ sara sela tuguni ni jisɔngɔ ma san ko Kara mais kandaru fana nɔgɔlen don lakɔlimɛtiri e da magara bala sɛsi bɔnkɔrɔ de la nin kɔni sɔnna ma nin ka jugu koyi n'ala sɔnna ma dugutigi nin bɛɛ bɛ ban ala k'a bɛɛ ban lakɔlimɛtiri ne kɔni na ne sera ka kɛ sababu ye ka ninnu ban an ka dugu la lakɔlimɛtiri o bɛ diya ne ye dɛ dugutigi ne nali hɛrɛ de a ka dugu
ala ka kɛ hɛrɛ ye ni a ye tile fila ne sera ka dugu la mais ne y'a ka dugu position bɛɛ dɔn ka ban pewu. ayi ne b'o dɔn e ye fɛn minnu fɔ o ti kɛ maa na ten n'i ma ko dɔ kɛ o o tɛ se ka kɛ o. dugutigi n y'a f'i ye n ko ye mori karamɔgɔ ye n ye mori karamɔgɔ ye. n dalen di la o. sufɛ ni su kora waati dɔ la ne bɛ pan de. ayi ka pan ka dugu kɔlɔsi. sufɛla fɛ ko n b'a ka dugu la. lakɔlimɛtiri o diyara n ye koyi. ayi ni hɛrɛ bɛ ne kɔni foyi t'a ka dugu sɔrɔ bilen. ala ko n'ala sɔnna ma an b'a fɔ faamaw ye hali bi u k'u hakili to an ka dugu la. o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ. ka sira ninnu dilan o ye tiɲɛ. ka sira ninnu dilan o ye tiɲɛ ni sira dilanna an bɛ lafiya kojugu. hali k'a dan Siribala sugu ni Ɲɔnɔ sugu ma. n ko Siribala sugu ni Ɲɔnɔ sugu kun ka di n ye kojugu. mais sirako ye n bala la. o bɛ se ka iya sirako ye n bala la pewu. n'ala sɔnna dutigi n'ala sɔnna a bɛ ɲɛ a bɛ ɲɛ. ala ka hali ni jamana ɲɛmɔgɔw ma se k'an dɛmɛ an yɛrɛ bɛ wele bila 17 Murujankura o ye yɛrɛ ka dugu ye. o ye tiɲɛ. Dalamajankɔrɔ Kanabugu V 23 bɛɛ ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka sira dilan dɔɔni dɔɔni ka na bɛɛ mun se ye mun ye o k'o kɛ walasa an ka se ka sira ɲɔgɔn fɛ. i ka nin kuma in ni ka dɔgɔ ma barika b'a la maa y'i yɛrɛ de. o kɔni o don. an yɛrɛ dama o don. n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ k'o kɛ ni maa mago t'an na an yɛrɛ k'an mago don an yɛrɛ ka mago don a yɛrɛ. o de ka suwa n'o tɛ ni ɲɛw ko in na cogo min na a ma nɔgɔn dɛ. a ma nɔgɔn dɛ. n y'a mɛn fana ko jaba da waati dɔ la ni malo da waati dɔ la u ye angɛrɛ gɛlɛya kojugu. o kɛra ɲagataba de ye. o bɛ se ka fɔ lakɔlimɛtiri angɛrɛ bɔrɛ ne yɛrɛ y'a mɛn ko angɛrɛ bɔrɛ kelen taara fo 200 la. o kɛ foro jumɛn na. 200 wa o y'a pete affaire ye koyi. SRR wa SRR de. n'i ka maa tɛ yen angɛrɛ tɛ k'i ka malo la. ayi o to yen pewu kuma banna pewu. o bɛɛ bɛ ban o bɛɛ bɛ ban. parce que angɛrɛ in bilala prix mun na a fanga tɛ maa na ɲa k'i b'a san. i tɛ se k'a san. a b'o prix mun na o kɔrɔ b'a jira ko an tɛ dumuni de kɛ. a n'ala sɔnna ma. n bɛ n sen d'a kan. lakɔlimɛtiri o bɛ diya ne ye koyi. n bɛ n sen d'a kan. o bɛ diya n ye fo k'a fɔ o bɛ diya n ye. n bɛ n sen d'a kan. n bɛ tila ka se n ka karamɔgɔ yɛrɛ ma n'o ye Mamadu Jɛnɛko ye. a n'a den n'a ye Sumɛla Jɛnɛko. i da magara bi. ani Abdulayi Jɛnɛko. n y'u kibaru mɛn mais ne yɛrɛ ma se ka se. dugutigi. k'a sababu kɛ sirako ye sira de man ɲi samiyɛ kuma se an ka sira tɛ boli fiyewu. a tɛ boli nka n'ala sɔnna ma. n tɛ da magara maa mun na. n ko ni hakili jiginnu na tellement que ala kɛ ma ka ko kɛ maa ninnu ye ni hakili jiginna maa ninnu na dɔrɔn i hami bɛ min na ala b'a dilan de. ni hakili jiginnu na n'i ko Jɛnɛko yɛrɛ Jɛnɛko sɛgɛn bɛ na ala ka ne sɔn Jɛnɛko kama i t'o don tile bɛ n'ala min sɔn. a bɛ sɔn. parce que maa mun don kabako maa don quoi. ala ka maa don. dugutigi. nin ko ye nɔgɔyalen ye koyi. ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. nin ko ye nɔgɔyalen. ala ka bɛɛ nɔgɔya. ko ye nɔgɔyalen. lakɔlimɛtiri i ye hakilila ɲuman da ka si ma yan dɛ. dugutigi nin ko. n'a bɔra a sira ma. a bɛ diya n ye kojugu. a bɛ bɔ a sira ma. wa lakɔlimɛtiri n yɛrɛ bɛ layidu kelen da i ye. ni ala ye ninnu bɛɛ ɲɛ. n ye tɛrɛn kelen d'i ma an ka dugu la. alhamdulilayi. ka wɛrɛ kelen d'i ma. alhamdulilayi. i bɛ nɔnɔ min fo k'i bɛɛ i ka so kɔnɔ don o don. alhamdulilayi. ne dugutigi de y'a fɔ. ayi n'o la n bɛ n ko nɔnɔ na de o. y'a dɔn dɛ. lakɔlimɛtiri. dugutigi. baasi t'i la. baasi foyi t'i la. ni ce ni ce ne baraji. ayi ne bɛ dugu ja o. sigiɲɔgɔnya de ye nin ye. walayi. ka ɲɛ ɲɔgɔn ma. a banna. lakɔlimɛtiri i ma foyi fɔ ne tiɲɛ. a ɲɛna dugutigi. ala ka ɲɛna solution sɔrɔ a la. n y'a faamu. donc jamanakuntigi ko ni n sera ni n'i ye ɲɔgɔn ye i ka mun b'i fɛ k'o fɔ i k'o fɔ an b'o kɛ lettre ye k'o ci a ma quoi. n y'a faamu. k'o ci a ma ale fana bɛ a bɛ se mun na fana b'o kɛ komi a ye ne bila ka na fɔlɔ donc a bɛ se mun na a b'o tɔ bila ka na tuguni pour que dugu ka taa ɲɛ cogo min. n y'a faamu. ne bɛ se min na parce que a bɛna Murujankura yɛrɛ a ko k'a bɛ fɛ k'a bɛɛ ci. bɛɛ ci k'a kɛ tɔliso ye hali ti kaba ye kabakolo i t'o ye yɛrɛ a bɛɛ bɛna kɛ tɔli de o la ni san bɛna na sisan ni san bɛna na o b'a sɔrɔ escalier dɔ bɛ yen nɔ donc mɔgɔ kelen bɛ sɔrɔ o bɛ yɛlɛ ka taa sanfɛ o bɛ t'i jɔ tɔnɔ mɛlɛkɛ an mago bɛ ji la. farimanba bɛ yan. donc o la n ka farimanba. ayi farimanba a bɛ se. farimanba ne ko farimanba ka taa hali kaba la a bɛ taa. n'u kɔni yɛlɛla ka taa ayi san bɛ na. pied ka dilan dɔrɔn. e ma kɔgɔ cogoya. a fan bɛ dɛbɛdɛbɛ. n'ala sɔnna a bɛ ɲɛ. donc an bɛ fɛɛrɛ kɛ i mago bɛ minnu na donc i b'olu fɔ san b'olu sɛbɛn joona i y'a faamu. ne mago bɛ fɛn minnu ni fɛn minnu na i b'olu sɛbɛn. voilà.